Shirifula jakanso filɛbagaw foli ale ni wale ɲuman dɔn o bɛ kɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an bɛ a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma nin ye laadala jɛmu ye min bɛ kɛ aw ye nin tuma ninnu fɛ sigili in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka se ka na farafinya k'a ɲɛfɔ sabu siya bɛɛ bɛ diɲɛ bɛɛ siya bɛɛ lajɛlen kelen bɛ bi i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn suguba kelen kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛmakaran ale ni yɛrɛko ɲɛfɔ la walasa i ka sugu bɛ se ka diya cogoya min na nka ni maa min ni jagofɛn ma taga e ta bɛ kɛ sanni de ye ka na o kɔrɔ ye e bɛ taa wari de dun nka i ni wari tɛ segin diɲɛ ye o sugu min ye i n'a fɔ UNESCO ni ale sigira k'a fɔ ko diɲɛ kanw bɛɛ lajɛlen ka se ka don ba la sabu kanw de bɛna ɲɔgɔn nafa don n'a nataw kɔnɔna na o la ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka kan bila k'o kɔrɔ de ye k'i ye bi lase diɲɛ ma UNESCO yɛrɛ sigikan ye o la u tun ye kan kelen ko min boloda u nana ka na o to yen ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen u san o san u bɛ miliyariw yirikaw de di jamanaw ma ko jamanaw k'u ka kan lafasa nka u b'a dɔn an ka farafinna masaw olu bɛ ko wɛrɛ la min tɛ o ye sabula kow ka ca o la an yɛrɛ minnu ye dugumamɔgɔw ye an kan ka wulikajɔ kɛ an ka kanw ka se ka olu lafasa kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɛbɛnni bɛ anw farafinna tilebi fɛ jamana minnu bolo ni o ye nko sɛbɛnni ye min wasolen don bi min bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛbɔ o la an bɛ ka o de lafasa an bɛ aw fo aw ka filɛliko ɲuman na an bɛ wele bila an ka karamɔgɔbaw ma tuma ni tuma olu kana ɲɛfɔli kɛ bi an ye wele bila an ka nko karamɔgɔ ma a tɔgɔ de ye ko Baraka Buware aw caman bɛ a dɔn kosɛbɛ sabu ale ye segu ka ye a y'a yira k'a fɔ ko adamaden i kan ka i sugu yira waati bɛɛ lajɛlen na o la segu tariku ale de ye o livre sɛbɛ ni o ye dɔfɔ ye an b'a fɔ dɔfɔ tariku ma ko dɔfɔ ale de ye segu dɔfɔ sɛbɛ karamɔgɔ Baraka Buware i ni jɔ ala ma jɔ sabatira ka to a ma ayiwa aw y'a dɔn sa k'a fɔ ale nko karamɔgɔ in bɛ an ka kɛnɛ kan nka a ka kafa in n'o ye a ka livre ye segu dɔfɔ an tɛna kuma o kan bi ko wɛrɛ fɛnɛ b'a bolo min ye ɲɛfɔliba ye bi ni o ye yiriko ye a bɛna kuma o kan bi karamɔgɔ an b'a fɔ yiriw u bɛ daminɛ fɛrɛnfɛnw de la fɛrɛnfɛnw n'a bɛ fɔ o ma ko botanique fɛrɛnfɛnw yɛrɛ ye sugu joli ye an b'a fɔ n ko jɔ ye jama ma ala ma jɔ sabatira k'a to a ma an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa ma k'i kɛ ɲininkali jaabi joona n'a fɔra ko fɛrɛnfɛnw awa dɔw b'a fɔ ko falenfɛnw parce que ni awa u danna a bɛ falen de walima a bɛ fɛrɛn de n'i ye kan sun yɛrɛ lajɛ komi anw ye nko karamɔgɔ ye an bɛ kuma fɔ a sun de la o de la an b'a fɔ ma ko fɛrɛnfɛnw fɛrɛnfɛn ni fɛrɛnfɛn ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a suguya ka ca awa a kumabaw bɛ taa fɔ suguya 7 walima suguya a ka ca n'o ye komi anw ye ɲininikɛlaw de ye dɔnni bɛ ɲinini kɛ ka se i ka ɲinini danyɔrɔ de la n'o tɛ falifɛn dɔw bɛ yen halisa dugukolo sanfɛ olu ma se ka lakodɔn fɔlɔ donc falifɛn minnu lakodɔnnen don dɔnni fɛ awa o fɛrɛnfɛnw o bɛ taa min b'an bolo bi k'o ɲɛfɔ jama ye awa o bɛ taa fɛrɛnfɛn 7 na an b'a fɛ ka awa dan o de ma fɛrɛnfɛn suguya 7 fɛrɛnfɛn suguya 7 an b'a fɛ ka dan o de ma bi ni awa waati min an sɔsɔ nka a ka ca n'o ye koyi anw ka ɲinini de sera 7 de ma bi awa an b'a fɛ ka karamɔgɔ an ka bi dɛmu an b'a fɛ k'a ɲɛnamaya ni awa o fɛrɛnfɛn 7 de ayiwa karamɔgɔ o fɛrɛnfɛn 7 ninnu filɛbagaw ale ni lamɛnbagaw olu mago bɛ o dɔ cili la k'o yɛrɛkɛ an b'a a dɔn cogo jumɛn na k'a fɔ fɛrɛnfɛnw ye suguya 7 ye an b'o dɔn cogo ayiwa basi tɛ fɛrɛnfɛn ye 7 min ye ni an ka ɲinini ser'o ma ni ye fɛrɛnfɛn ta fɔlɔ falenfɛn min falenna diɲɛ dugukolo sanfɛla la awa diɲɛ falenfɛn bɛɛ ɲɛ awa a bɛ f'o ma de ko fina tubabu b'a fɔ tubabukan na ko champignon o fina ninnu o ye suguya damadɔ ye dɔw bɛ yen nɔ olu t'i ye ɲɛ na awa an ka appareil dɔ bɛ n'a fɔ ma ko an b'a fɔ ma ko microscope anw b'a fɔ ma ko jubɛlan voilà jubɛlan
donc n'i y'o da i ɲɛ kɔrɔ i bɛ falen fɛn dɔw de ye n'o tɛ olu t'i ye danfɛn fɛ ɲɛkisɛ t'a ye dugukolo kan mais olu de ye falen fɛn fɔlɔ-fɔlɔ de ye Alahu subahana wa taala olu bila dugukolo sanfɛ awa ni olu bɔra yen nɔ minnu tugulen b'o la olu ye u b'a fɔ dɔw ma ko suruku ka gɔmɛ u b'a fɔ dɔw ma ko zonzani ka gɔmɛ bon i b'a sɔrɔ ni sumaya nana sisan olu bɛ falen de ka bɔ dugukolo kɔrɔ kosɛbɛ ka tumani kɛ o tuma na fɔ dɔw b'a a yiran k'a kɛ awa naji ye awa an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw an ka ni najiko kun y'u minɛ u tun bɛ taa kungo kɔnɔ dɔrɔn ka taa nin n filɛ ka fina minnu fɔ nin ka taa bɔ ka n'a kɛ naji ye k'a dun i b'a fɔ ko c'est à dire bɔrɔlen min b'ale la n'a b'a fɔ ma ko vitamine bɔrɔlen min b'ale la a bɛ taa fɔ 12 la donc vitamine de bɛ wele bamanankan na ko baloren parce que vie yɛrɛ kɔrɔ ye ko balo de o bon tuma na balo dɔgɔmani yɔrɔ tubabu b'a fɔ ko vitamine donc vitamine o kɔrɔ ko awa vie dɔgɔmani donc anw ka kan na o kɔrɔ de ko balo dɔgɔmani balore bon n'i y'ale fina ta i b'a sɔrɔ balore b'a la a bɛ taa fɔ 12 la donc vitamine b'a la a bɛ se vitamine 12 ma ale kelen na A B C D ni fɛn de ka taa kosɛbɛ bon donc o ye o finalakaw ye bon n'i bɔra olu fɛnɛ na o tuma na i b'i woyo ka na se bin ma ninnu bɛ binw ye ninnu bɛ bin ye parce que i b'a dɔn min na ko ninnu bɛ bin ye kosɛbɛ ninnu kuntagala man jan kosɛbɛ olu kuntagala dɔw yɛrɛ ye tile 20 ye dɔw yɛrɛ ye dɔgɔkun 1 ye dɔw yɛrɛ tɛ tɛmɛ awa tile 1 kan dɔw yɛrɛ ye tumaren 1 ye o kɔrɔ ye ko bin de si ka jan n'olu fɛnɛ ta ye bin si ka jan n'olu fɛnɛ ta ye ni an sera bin ma o la sisan a bɛ cogo ni fɛn minnu filɛ nin ye bunahadamaden dara ka ninnu sɔrɔ dugukolo de kan ninnu dara bunahadamaden ye awa yarɔ o y'a damana kuma ye o tuma na ni an sera binw ma awa i b'a ye bin fɛnɛ bin bolofara ka ca bin bolofara ka ca kosɛbɛ i bɛ malo ta ka fini ta ka yayalen ta ka narakata ta voilà o ye bin dɔw tɔgɔ ye nka tɔgɔ camanba bɛ yen an da tɛna se ka se o bɛɛ ma bi bon olu ye binw de ye olu de bɛ wuli ka tugu finanaka ninnu na n'o ye champion ye bin bɛ wuli ka tugu olu de la i tulo bɛ kɔrɔfɔ la o tuma na o bin n'i ko i bɛ bin fɔ o tɛ bin nafa fɔ k'a ban parce que bin misiw bɛ balo bin na n'o ye bagannakaw ye baganw bɛ balo bin na hali papiye minnu filɛ an bolo nin ye papiye bɛ bɔ bin de la bin papiye ye bin de ye o tuma na bin nafa a tɛ se ka fɔ ka se a dan na donc ni an bɔra bin na an bɛ na bin yiri la n'a fɔra ko bin yiri i b'a sɔrɔ yiri dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a yirilama don san ka bin don sabu a kuntagala tɛ yiri kuntagala bɔ kosɛbɛ si la ani janya ni fɛn na kosɛbɛ o bɛ wele ko yiri bin o tuma n'i y'o yiri bin ninnu ta sisan i b'a ye o yirilama don nka u bɛ bin kadiri kɔnɔna la bon o la i bɛ nafɛn jumɛn ye o la sisan i bɛ tiga ye o la i bɛ tiga ni kuru ye bon i bɛ bɔrɔn ye musow ka bɔrɔ ninnu u ka ɲugu ninnu bon i bɛ o ɲugulaka ninnu bon olu de ye yiriw ye san nka u binnama de don bon n'an nana lɔnni sira fɛ lɔnko sira fɛ n'o ye scientifique ye bon olu bɛ jate i ka dɔn k'a fɔ yiriw don san nka u binnama de don donc yiri bin kosɛbɛ hali n'u y'i ɲɛnabaa dɔn k'a fɔ ko ninnu e ye cɛn san ninnu ye yiri bɔlen don koyi nka u jatelen don binnakaw fɛ bon a bɛ fɔ olu ma de ko yiri binnamaw bon ni an tɛmɛna ka bɔ o la sisan an bɛna se bin yiri fɛnɛ ma a b'a fɔ ko bin yiri n'i y'a ye dɔrɔn a yirilama don nka i b'a ye a bɛ jate binw fɛnɛ fɛ o yiri jumɛn ye sisan i bɛ da ye o la da kumu n'a da suguya bɛɛ kosɛbɛ i bɛna da ye o la i bɛna yirama ye o la ni an b'a fɔ tubabukan na ko tomate parce que i bɛ tomati ye o la bon an b'a fɔ tomati ma ko yiramaw bon i bɛna goyɔ ye o la ani foronto bon olu yirilama don nka u tɛ yiri bɔ nka a bɛ fɔ o ma ko yiri binnakaw i y'a faamuya karamɔgɔ bon olu bɛ tugu n ye yiri bin minnu fɔ olu bɛ tugu olu fana na bon n'an bɔra yen ka na an karamɔgɔ bon an bɛna se bin nɔnfɔw de ma bin nɔnfɔw voilà i b'a sɔrɔ bin dɔw bɛ yen mais i b'a sɔrɔ u nɔnfɔnama de don o ye jumɛn ye i bɛ je ta o la sisan je min bɛ woyo duguma i bɛ je ta o la
i bɛ sara ta o la i bɛ fɛn ta o la ni dɔw ko ma ko filen kɔnɔ komi filen o ye foroba filen ye n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ de ye fɛn de bon komi ni lenko ni fɛnba bɛ yen nɔ fɛnlen bɛ yen nka an y'a tɔgɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a a bɛɛ wele de ko filen n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ de ye fɛn de ni fɛn bɔra sisan i bɛna kalama ye kalama ni bi fɔlɔ la ni dɔw b'a fɔ ko galama ale fana bɛ woyo duguma de a nɔnfɔlama de don i y'a faamuya b'a la a bɛ fɔ olu ma de ko binɔnfɔ bon dɔwɛrɛ bɛ yen nɔ a b'a fɔ o ma ko sɔsɔ i n'a fɔ kulubalakaw ni kamaralakaw ani sɛnbaralakaw ani ka taa se dabolakaw ma olu kɛ fɛn ye i b'a dɔn kosɛbɛ kamaralakaw ka fɛn de don bon olu fana bɛ jate awa binɔnfɔw de fɛ ani ka taa se wosolenw ma woso wala woso fana bɛ woyo duguma donc a bɛ fɔ olu ma de ko bin don sa nka u nɔnfɔlama de don i y'a faamuya awa ni an bɔra yan karamɔgɔ an bɛna yirilenw na n'a fɔra ko yirilenw olu ye yiri ye sa nka olu ye yiri dɔgɔmaninw de ye yiriw don nka u tɛ yiribaw fana bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ olu bɛ fɔ a bɛ fɔ olu ma ko yirilenw yiriden voilà donc n'i y'o yirilenw ta i n'a fɔ n'i ko ko yiri sa komi le ni ni n'an taara kankɛ kɔnɔna na bon le ani ni olu bɛɛ bɛ dɔgɔyali de ko fɔ komi i yɛrɛ ye karamɔgɔ ye o tuma na sa o yirilen ninnu i bɛ tɔmɔrɔn ta o la ntɔmɔrɔn ani ntɔnkɛ i b'a ye tiɲɛna hali n'i ye olu kɔni hali n'i taara angɛrɛ kɔni k'olu kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ olu bɛ da u danyɔrɔ de la bon a bɛ fɔ olu de ma an b'a fɔ olu ma ko i n'a fɔ yirilenw n ye tɔmɔrɔ f'i ye bon ani ntɔnkɛ bon ani kɔɔri voilà ani kɔɔri n dɔn ko kɔtɔnti bon o la olu ye yiri fitininw de ye ka fara duguma yiri ninnu kan i y'a faamuya yiriw bɛ ɲɔgɔn suyi ka yɛlɛ tan de n'an bɔra o la an karamɔgɔ an bɛna yiri min fana a b'o fɔ o ma de ko yirijanw bon o yirijan ninnu toro b'o la lɛnkɛ b'o la bana b'o la nkaba b'o la tomi b'o la jala b'o la mangoro b'o la sebe b'o la ani se ni dɔw ko ko si bon an b'olu wele de ko yirijanw n'i taara kungo kɔnɔ dɔrɔn i bɛ olu yiri jamajanba ye kungo sanfɛla la bon olu dugumamɔgɔ ye ninnu de ye n'an bɔra yen sisan an bɛna yiribaw la kosɛbɛ yiribaw nin kɔfɛ ni i ye yiribaw ta k'a lajɛ yiri minnu ka bon ka jan u b'a fɔ ma ko yiri masaw voilà yiri masabaw yiri minnu bɛ san 2000 ni kɔ kɛ dugukolo sanfɛ o yiriw o dɔ ye sira ye o dɔ ye nɛrɛ ye o dɔ ye nkaba fana b'o la ani sana bon i bɛna jala fana y'o la ani bana bon a bɛ fɔ olu de ma ko yiribaw o tuma na ni an ye nin 7 jate minɛ sisan o tuma na ninnu ka diɲɛlatigɛ de bɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye cogo di an bɛna o de walawala bi an karamɔgɔ o tuma na ni yiri n y'a f'i ɲɛna cogo min na yiriw bɛ ɲɔgɔn ta kɛ yɛlɛ de u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ yɛlɛ de u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ Alahu Taala yɛrɛ ka dali kɔnɔna na o tuma na bin ninnu filɛ nin ye sisan bin ninnu bɛ yirilen ninnu bin bulu de servi cogo di tan voilà ni yiri tɛ bin tɛ yiri kɔrɔ fiɲɛ bɛ cili min kɛ ni fiɲɛ cira yiri bɛ fiɲɛ de kunbɛn sanfɛ ni yiri ye fiɲɛ kunbɛn sanfɛla la donc yiri bɛ fiɲɛ filtre ka sɔrɔ k'a jigin ka sin bin ninnu ma bin ninnu bɛ balo yiri ka fiɲɛ filtrelen de la i y'a faamuya n'o tɛ ni fiɲɛ min bɛ ci ni yiri t'a kunbɛn n'i ye a fiɲɛ n'a ye yirilen ninnu sɔrɔ n'o ye dugumata ninnu ye a bɛ sin k'u faga ten ou bien u bɛ sin ka ja ten fiɲɛ de b'u ja donc yiri belebele ninnu de b'u kunbɛn ka se ka fiɲɛ filtre pour que a kana se ka fɛrɛ olu ma donc n'o kɛra awa baganw b'a dun ayiwa a bɛ k'anw magoɲɛfɛnw ye awa nɔgɔw bɛ sɔrɔ a la sow bɛ bili a la donc anw yɛrɛ bunahadamadenw b'u mago ɲɛ a la bon o dɔnni bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ de la parce que anw yɛrɛ bɛ a kɛ c'est à dire ala ka dali don sa mais anw yɛrɛ de b'a ta k'a kɛ k'an mago dilan nka u yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ olu t'o dɔn dɛ yiriw dakun de y'u yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tan de i tulo bɛ kɔrɔfɔ la bon o tuma na sisan ni an nana se awa yiribaw ni yirifitiniw ka rapport ma diɲɛ dugukolo sanfɛla la bon n'i y'a ye sisan ni yiri ka ca diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka da la k'a fɔ san bɛ na ye mɔgɔw bɛ nin fɔ karamɔgɔ dalilu o dalilu ye min ye
bila ka fiɲɛ fɔlɔ k'a daminɛ yiri jɔyɔrɔ la ka yɛlɛn ka na n ye fɛn misɛnnin minnu fɔ sisan farikolo dɔ de bɛ yiri la ale bɛ wayin dɔ de sama gazi an b'a fɔ wayin de ma ko gazi yiriba de b'o de sama n'a y'o sama waati min na ayiwa ale bɛ tila ka ale bɛ balo o de la bon n'ale balo la n'ale y'o sama waati min na donc ale b'o dégager ka bɔ i n'a fɔ hadamaden bɛ ninakili min minɛ kosɛbɛ sama kosɛbɛ t'a kɔnɔ kosɛbɛ donc n'a tilara la kosɛbɛ a b'a bɔ ko de ma ko gazi n'a y'o yiriba de b'o de sama ayiwa ale bɛ tila ka ale bɛ balo sama waati min na bon n'ale balo la n'ale y'o sama waati min na donc o de la i n'a fɔ hadamaden bɛ ninakili ale b'o dégager ka bɔ min minɛ kosɛbɛ sama kosɛbɛ t'a kɔnɔ kosɛbɛ donc n'a tilara la kosɛbɛ a b'a bɔ ko de ma ko gazi n'a y'o ale bɛ yiriba de b'o de sama ayiwa ale bɛ tila ka ale bɛ balo sama waati min na donc bon n'ale balo la n'ale y'o sama o de la i n'a fɔ hadamaden bɛ ninakili ale b'o dégager ka bɔ min minɛ kosɛbɛ sama kosɛbɛ t'a kɔnɔ kosɛbɛ donc n'a tilara la kosɛbɛ a b'a bɔ ko de ma ko gazi n'a y'o yiriba de b'o de sama ale bɛ tila ka ale bɛ balo waati min na donc bon n'ale balo la n'ale y'o sama i n'a fɔ hadamaden bɛ ninakili ale b'o dégager ka bɔ kosɛbɛ t'a kɔnɔ kosɛbɛ donc n'a tilara la de ma ko gazi n'a y'o tila ka ale bɛ balo waati min na donc bon n'ale balo la n'ale y'o sama i b'a kulukulu kan mɔgɔ minnu ye monton kalan n'o ye météorologie kosɛbɛ bɛ nin dɔn kosɛbɛ voilà taali ɲɛfɛ n'ala sɔnna ma sigi wɛrɛw la an bɛna don o kɔnɔna la bon ni a y'a kolonkolon ka na wagati min na a finnen anw ɲɛ kɔrɔ mais a gilasilama de don donc n'a nana se yiri kɛ ca yɔrɔ min na n'a ko a bɛ tɛmɛ dɔrɔn yiri bɛ wayi min fili ka taa dɔrɔn o de b'a yɛlɛ n'o y'a yɛlɛ dɔrɔn donc a bɛ bɔrɔlɔ ka jigin o tɛ kelen ye bon i ka jateminɛ fɛnɛ kuluma yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ ni san finna dɔrɔn n'a sera kulu ma a bɛ ji bɛ na bon kulu a bɛ fiɲɛ bɛ san bɛ fiɲɛ min fili ka na kulu b'o de kunbɛn ni kulu y'o kunbɛn dɔrɔn komi kulu ta tɛ yiri ta bɔ voilà ni kulu y'o kunbɛn dɔrɔn kulu fɛnɛ n'a nana dɔrɔn a bɛ segin n'a seginna dɔrɔn o bɛ taa gilasi in yɛlɛ donc kuluma yɔrɔw la ça fait gilasi kuru in bɛ ka kalama min gɛn ka bɔ a kɛrɛfɛ kosɛbɛ kulu in de bɛ tila ka o gɛn ka segin ka taa a ma yen kosɛbɛ kulu bɛ tila k'o gɛn ka segin ka taa ale ma ye donc o tuma a bɛ yɛlɛ bon kulu kɛ gɛnni cogo ani yiri ta olu tɛ cogo kelen ye bon yiri filɛ nin ye yiri bɛ n'i jɔ ka yiri lajɛ i b'a ye ni sanfin sera a ma fiɲɛ façon dɔ bɛ yen nɔ o bɛ ci ka na n'o ye fiɲɛ kalaman ye a b'a da o bolo yiri b'i da fiɲɛ bolo ka wuli k'a jɔ k'a da fiɲɛ bolo ka wuli k'a jɔ donc ni fiɲɛ nana n'a y'a da fiɲɛ bolo a bɛ wuli ka jɔ min kɛ nin ye donc a bɛ segin ni wayin de ye i y'a faamuya parce que a ka ca na ni fiɲɛ yɛrɛ bɛ na a tɛ yiri kari dɛ parce que yiri b'i mada fiɲɛ de bolo parce que a fɔra k'a fɔ ko danfɛn bɛɛ bɛ sujudi bɛ ala ye bon yiri fana bɛ sujudi de bɛ ala sɔnna taala ye ni nin sira in de ye bɛɛ n'i ka sujudi bɛn cogo don yiriw bɛɛ sujudi bɛn ni nin cogoya de ye ni san fiɲɛ nana a kalamanba nana ale b'i da bolo n'ale y'i da bolo tuma ale bɛ segin min kɛ ale bɛ segin n'a ye ka sin sanfin ma o tuma a b'a bɔrɔ ka jigin o tuma siga t'a la fiyewu yiri ka ca diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ san bɛ n'a ye ala sɔnna taala yɛrɛ de ka laɲini o ye ala ko de ye maa ko tɛ komi an bɛ sungulakaw de la ça c'est la nature donc ji bɛ n'a ye nin nɔ a faamuna donc o de b'a fɔ anw ka laɲini ye min ye an ka yiriko an ka hakili to yiri la kosɛbɛ parce que ni bunahadamadenya yɛrɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ n'i y'a jɔ 100 o 100 yiri bɛ 70 ni kɔ yiri de b'o ta an ka bunahadamadenya na hadamadenya la kosɛbɛ ça fait u b'a fɔ ma ko 75% 75% kɛmɛ dɔ 75 yiri de b'o ta an ka bunahadamadenya na o misaliya ye jumɛn ye sisan n bɔra ka fina minnu f'i ye n'o ye champion minnu ye an ka balo bolo la o tɛ kelen ye n'a nana bin na ka lulu la bin minnu filɛ nin ye bunahadaden ka balo bɛ bin de la malo ninnu voilà ani fini ninnu ani awa ka taa se awa kɔ malo ninnu ma bɛnɛ ni tigɛ ninnu anw ka balo bɛ olu de la o tɛ yirilakaw ye ɔ ni jiginna ka n'o la sisan ni nana se an y'a fɔ minnu ko minnu ye bin ye sisan nka u yirilama don n'o ye ntɔnkɛ ninnu ye ani ka taa se a tɔgɔ de ntɔnkɛ ninnu ani ka taa se tɔnbɔlɔ ninnu ma bon olu filɛ nin olu fana y'anw ka balo ye anw bunahadamadenw an bɛ balo olu fana na o tɛ kelen ye bon n'a nana se awa yiri fitinin na n'o yirilenw ye bon o aran i b'a sɔrɔ kɔɔri b'o kɔnɔ bon kɔɔri min filɛ nin ye bunahadamaden anw ka
adamadenya a se ka taa kɔri kɔ fini minnu filanan ɲini a bɛɛ tɛ kɔri ye o tɛ voilà kɔri finilama bɛ yen fini lilɔnma minnu filanan filɛ u bila ka binaka minnu fɔ nin olu dɔw bɛ tila ka kɛ fini lilɔnma donc o ye damadɔ ye bagan minnu fana bɛ balo bin ninnu na olu de golo ni o siw kosɛbɛ de bɛ tila tuguni kɔ ani jolo de bɛ tila tuguni k'an ka balo ye masiriw n'an ka balo na kosɛbɛ donc o kɔrɔ ye yiri yɛrɛ de a tɛ se ka taa kɔ anw adamadenya na i 175 yiri de b'o ta yiri b'an furakɛ adamaden fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ bana o bana bɛ yen nɔ a fura bɛ yiri la an ka balo b'a la parce que ni b'a fɔ ma ko diagnostic tubabu b'a fɔ ko diagnostic n'i taara u b'a fɔ k'i si bɛ hakɛ joli la awa i jidan o ye joli ye i n'a fɔ i poids u b'o jate minɛ k'a lajɛ i ye race min n'a sɔrɔ i ye maninka de ye walima i ye bozo de ye walima i ye fila de ye walima i ye bamanan de ye e bɛ balo yɔrɔ min na e bɛ fɛn minnu dun donc u b'a bolo de dɔgɔtɔrɔ ka ɲininkali ninnu kɔrɔ de ye ninnu de don k'a sɔrɔ u bɛ nin kɛ i la Bamakɔ yɛrɛ n'u ye kɔrɔ ye siya jumɛn ye u b'o sɛbɛn ne ye bamanan ye walima ne ye bozo de ye donc bamanan kɛ balo ye balo minnu ye olu b'o dɔn quoi voilà u b'a dɔn o de fɛ karamɔgɔ kɔrɔ ye an bɛ ka segin min fɔ ka taa an yɛrɛ ma wajibi de don dɛ wajibi de anw ma taa yɔrɔ la anw ma nɔnɔ u bɛ segin ka na anw ma de ka tila ka tigi ka taa de u bɛ n'anw ka doni ka taa n'a ye o sigilen ni ko sɛbɛnni yɛrɛ tɛ n'i sera dɔgɔtɔrɔso la u bɛ nin ɲininkali kila minɛ ko e ye siya jumɛn ye ni maninka o kɔrɔ de ye sisan u bɛ furakɛ i n'a fɔli e bɛ manden de sisan e bɛ balo tigɛ ni fɛnw de la ka sɔrɔ e bɛ Bamakɔ yan i tɛ tigɛ sɔrɔ ka dun i tɛ tigɛ dɛgɛ ayi donc yɔrɔ e b'o dunni min kɛ sisan donc o bɛ joli de la ni i bɛ den minnu sɔrɔ fɛnɛ o b'o denw fɛnɛ joli de la kosɛbɛ donc o tuma na u bɛ furakɛli kɛ n'o de ye yiri minnu kan k'o furakɛ o yiriw furaw labɛnnen don donc o tuma na u bɛ sɔrɔ ka o ordonnance sɛbɛn ka sɔrɔ ka n'o d'i ma i bɛ sɔrɔ ka t'o furaw san bon o yiriw de labɛnnen don k'o kɛ o furaw de ye i kɔrɔfɔ yan donc yiri b'an ka balo a dolilen don an ka balo fɛnɛ kɔrɔ n'i ye an ka bolimafɛnw fɛnɛ jateminɛ yiri dolilen don rɔ mana minnu filɛ nin mana ninnu bɛ yiri de o tɛ yiri ɲɛjiw tɛ yiri ɲɛjiw de bɛ bɔ sisan ka dilan e ka jakarta ninnu lajɛ sisan i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye mana de wa yiri de don parce que yiri dɔw bɛ yen u b'a fɔ a mananama don an filɛ k'an ka galamako dabila ni mana galama min ye sisan yirisun de don a bɛ yirisun sinji de bɛ bɔ sisan u b'a dilan k'a kɛ musow ka baarakɛ minɛ ninnu ye baɲuwari ninnu ni siw ninnu ni fɛn ninnu a mananama a bɛ yiri de ye donc taacogo jumɛn bɛ anw na ka yiri dan o de kosɔn anw b'a ɲini farafinna manden yan an b'a ɲini farafinna an ka hakili to yiri la karamɔgɔ sisan tuma tɔ man ca yanni tuma ka ban komi an ye nin kuma ninnu bɛɛ fɔ n ko de don an bɛ aw ye mun de kɛ walasa an bɛ se ka yiriko in minɛ sɛbɛ la cogoya min na aw ye livre bɔ walima aw ye wulikajɔ dɔ o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ye livre dɔ bɔ a kan n bila ka yiriko min fɔ nin ye an ye yiri dɔ bɔ a kan livre ne yɛrɛ livre dɔ bɔ yiri kan a bɛ wele de ko yiritu kosɛbɛ sabakɔrɔ ye k'an segin ka na yirituya ma n'o kɛra sahara bɛ tunu kɛ an bɛ sahara tunu ala an kɛlen don ka jɛkulu dɔ sigi sen kan o jɛkulu yɛrɛ a ɲɛmɔgɔ ye bananbaka de ye u b'a fɔ ko siriki tarawele o jɛkulu in an bɛ taa yiri turu bananba dimanche tɛmɛnen yɛrɛ an taara yiri caman ba turu bananba dugu dɔ bɛ yen nɔ ko kasila an taara ka taa yiri turu ye yiri jumɛn don k'a fɔ an y'a san sugu la o tɛ dɛ yiri dɔw bɛ yen i b'u bolo tigɛ k'u turu de i b'u falen yiri min bɛ yen n'i b'a bolo tigɛ k'a turu n'a b'i falen o bɛ taa yiri 30 kɔ la parce que bananba fɔ kun tɛ kuma in na dɔwɛrɛ ye kosɛbɛ sahara de bɛ kana sahara bɛɛ kana bananba kana dun bananba sahara sera bananba ka ban donc o tuma na an ye yirituru daminɛ yen an taara an ka yirituru fɔlɔ kɛ yen donc n ye kafa fɛnɛ dɔ bɔ a bɛ fɔ ma an b'a fɔ sɛnɛfɔkan na ko sigeta kɔrɔ ye ko yiritu donc o kafa a bɛna bila sugu kɔnɔ tile fila hali a tɛmɛ donc o tuma na an b'a ɲini ko kalandenw fɛ ani karamɔgɔ wɛrɛw fɛ u ka gɛrɛ n ko la k'a kalan ayiwa karamɔgɔ k'an bɛ sababa ma tuma banna welekan laban welekan laban min bɛ ne fɛ min mɔgɔw wele ka na n k'o de ma min mɔgɔw wele ka na n k'o ma komi i yɛrɛ bɛ n dɔn min mɔgɔw wele ka na n k'o ma n k'o y'an kɛ sɛbɛnni min don sɛbɛnni jabanaka de don c'est universel a bɛ se ka diɲɛ mankan bɛɛ sɛbɛn surtout anw ka manden yan a bɛ se ka anw ka manden kan bɛɛ sɛbɛn farafinna kan bɛɛ a b'a bɛɛ sɛbɛn diɲɛ kan bɛɛ
ngu sɛbɛli b'a sɛbɛ n b'a ɲini mɔgɔw fɛ i ka ngu kalan ni ngu kalan a ti foyi bɔ i ka dɔn na a bɛ dɔ fara i ka dɔn de kan walasa an ka se ka bɔ diɲɛ mɔgɔw nɔfɛ an bɛ sentundɔya de la an ka bɔ sentundɔ la an ka bila ɲɛfɛ anw tun bɛ ɲɛfɛ de mais komi baro wɛrɛ nataw la ni ala sɔnna ma anw tun bɛ ɲɛfɛ cogo min na an bɛna ka n'o da jama tulo kan farafinna bɛ ɲɛfɛ cogo min na an tun bɛ diɲɛ ma ɲɛfɛ ka n'anw kɛ k'a fɔ ko anw bilalen don kɔfɛ anw yɛrɛ nɔ de don donc o tuma na n b'o wele de bila diɲɛ mɔgɔ ma manden ka taa se diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ bɛ awa télé sirifula mɔgɔ b'a lamɛn n'aw ɲɛ b'an na tulo b'an kumakan na an b'a ɲini aw fɛ an bɛna ka diɲɛ fɛn o fɛn an ka k'o kalan pour que an ka se ka farafinna bɔ nɔgɔ la o de ye o welewelekan de bɛ n fɛ ka lase aw ma i Buwarɛ nba an filɛbagaw nin kun ye an ka nko karamɔgɔba ye an ka kɛnɛ kan bi ni o ye Baraka Buwarɛ an y'a fɔ aw ye ale de ye Segu ka don wa a ye Segu tariku fana sɛbɛn n'o ye Segu dɔfɔ ye a tilara tuguni kɔ ka livre kafa wɛrɛ sɛbɛn aw bɛn'o sɔrɔ aw ka sugu la n'o bɛ wele ko Yiritu ale de tun b'an ka kɛnɛ kan bi nka ni ala sɔnna ma an bɛ layidu di lamɛnbagaw ma yiriko in an bɛna tɔ fɛsɛ don nataw la ni k'a walawala an bɛ an ka nko karamɔgɔ fo k'a Buwarɛ nka a ye min fɔ kɔni ko sɔko kɔni ne yɛrɛ tɛ sɔ yɛrɛ dɔn yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko dunfɛn don o tuma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka tuma wɛrɛ yira an na aw ni jɔ